An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye sibiri ye juin kalo tile 20 san 2026 an bɛ foli ni kanu ta ka ɲɛsin an kanubaa n'an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Min ye Mata Wulale ale bɛ États-Unis kaw fɛ Balo n'o ye Mamadu Balo ye k'ale fana fo Georgia Atlanta kaw olu fɛ bi sɔgɔmada in na hali n'a sɔrɔ an ka waatiw tɛ kelen Espagne kaw olu fana caman bɛ an lamɛn nin waati in na. Gimbala Jara ale n'a ka denbaya Espagne an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn. Maa minnu bɛ yen n'olu sɔgɔlen nana kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ yan sa Jaba Sidibe an b'a n'a ka denbaya fo ka taa se Monsieur le maire ma Siriban Bacili an tɛ ɲinɛ fiyewu Monsieur le ministre Thierno Oumar Assi Diallo kɔ. Bayiba mairie du district kɔnɔna na an ka foli bɛ se ale ma ka sori kɛmɛ so n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo Amidalayi Aseyi ale ni Titibugu kɔnɔna na. N'an bɔra ye Jalafarakaw ka maire n'o ye Seydou Sako ye k'an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn ka Jalafara Sajola ka min ye Kayi mara bɛɛ lajɛlen fo. Monsieur le maire Seydou Sako ale sababuya la bi tilegan in na Jani sanfɛla la Babu Sɔni an bɛna a da don Amadu Gasama k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn domaine kɔnɔna na. Fala bi an da yɔrɔ man ca sabula maa welelen b'an bolo. Conseil des ministres ale ni farikolo ɲɛnajɛ an n'o kibaruyaw di min y'an ka maa welelen ko Kango. Farafinna kaw bɛ se ka don ba la cogo min na sanayɛlɛ kalansow la o baara an na an da don o la bi n'o ye gafagi ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ o la. Conseil des ministres ale ye laada kɛ laada timɛ nka sen ta kɛra juma n'o tun ye kunungo ye n y'a lajɛ so min bɛ Kuluba ni ɲɛnɛbɔliw bɛ k'o kɔnɔna na sa ko ɲɛmaa tun bɛ général d'armée Asimi bolo ɲɛbila sɛbɛnw minnu kan ka kɛ sariya ye u y'olu dɔw ta ka jɔyɔrɔ di maa dɔw ma ministre ka baarakɛlaw ni baara bolodalen u y'u da don o la. Sariya sɛgɛta na sanfɛ sa ministre bɛ bɛn ni kelenya kunna ale ye conseil des ministres ladɔnniya k'a jira k'a fɔ jɛkulu min tun bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko ADER Nord ko ale bɛna yɛlɛma nin waati in na ka kɛ agence nationale de la consolidation de la paix bɛn ni kelenya sinsinni ɲɛnabɔli jɛkulu k'o sigi sen kan an ka jamana kɔnɔ a yira sa k'a fɔ ko min ye ADER Nord ye n'ale sigira sen kan kabini san 2005 san mars kalo tile 12 n'o sigira sen kan yɛlɛma kan ka don o la ale kun sigikun ye sa ka se ka sigida minnu yiriwali baaraw kɛ o tun ye Tumutu Gao ani Kidali ye min ye agence kura in sa n'o bɛna sigi sen kan ni o ɲɛbila sariya sɛbɛn yira la ministre Wage fɛ kunungo conseil des ministres la o y'a yira sa k'a fɔ ko min ye agence ADER kɔni ye ale ye degun caman sɔrɔ o degun de y'a to sa gouvernement yɛrɛ falen don a la k'a kɛ agence ye sisan min bɛna yiriwali boloda Mali marabolo bɛɛ lajɛlen na min ye bɛn ni kelenya k'o sinsin i n'a fɔ bɛn sɛbɛn min sigira an ka jamana kɔnɔ n'o ye charte nationale ye o ye min fɔ bɛn ni kelenya k'a sinsin baaraba minnu bɛ se ka kɛ yiriwali ko ta na sira fɛ sa sɛbɛn in ale kɔni bɛna n'a to sa yɛlɛma bɛna don ADER a tɔgɔ ni a kɛcogo n'a ka baara kɛcogo bɛɛ lajɛlen na sa ka se ka kɛ sɛbɛn kura ye sɛbɛn bɛ tali kɛ Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na ministre bɛ sariya ko kunna sa ale ko min ye kiiritigɛla minnu bɛ yen sariya dɛmɛbaga jɛkulu bɛ yen n'o ye ICO ye olu ka kuuru kɔnɔna na nin husen na sabu na mun fana olu ta ka sa a bɛna fɔ olu ma sa ko commissaire de justice olu fana ye maa ye maa minnu ye ICO ka baara ɲɔgɔnna kɛ yaasa baara bɛ se ka tilen cogo min na ka dɔ fara a wulikajɔ n'a cɛsiriw kan laɲini mun ye n'o bɛ kɛ kiiritigɛlaw fɛ sa ka se ka o sinsin a yera k'a fɔ sa n'o y'a sɔrɔ min ye ICO ye olu ka sɛbɛn bɛ taa conseil olu ka sigili sɛbɛn bɛ taa ministre fɛ maa minnu fana filɛ olu fana bɛna o ɲɔgɔnna sɔrɔ min ye commissaire de justice ye olu ni ICO commissaire de justice bɛɛ lajɛlen ka baara bɛ tali kɛ kelen na nka farankan min bɛna kɛ a la sa jɛkulu kura in kɔni ale bɛna sigi sen kan yaasa ka se ka baara ninnu sinsin min ye nɔrɔbilali o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ICO olu ma u ka baara hukumu kɔnɔna na a yirala fana k'a fɔ ko min ye a baara in ye ale ni baara wɛrɛ tɛ bɛn n'i bɛ a la i tɛ se ka baara wɛrɛ ta k'a fɔ k'i b'o kɛ tuguni baara in fana a bɛna kɛ sariya kɛrɛnkɛrɛnnenw ni taabolo kɛrɛnkɛrɛnnenw kɔnɔna na ka se ka farankan kɛ farankan b'a to sa u tacogo n'u bilacogo bɛɛ lajɛlen ministre yɛrɛ bɛ se k'i wasa don o la cogo min na n'o ye kiiri ministre ye ministre min bɛ yen ni ale bɛ jamana bolimafɛnkow kunna ale ni sirabanga ko bɛɛ lajɛlen kunna ale conseil des ministres ladɔnniya sariyakisɛ min kun sigilen don sen kan février kalo tile 27 san 2015 n'o bɛ tali kɛ min ye Mali météo ale ka baara kɛcogo la a nana sa k'a fɔ ko min ye Mali météo kɔni sigira ni sɛbɛn min ye majɛ caman yer'o la gɛlɛyaw yer'o la fo yɛlɛma ka don a la k'a kɔnɔ fɛrɛ yaasa cogo min na yɛlɛma minnu bɛ bi ani waati yɛlɛma ni kɔlɔlɔ minnu bɛ an ka jamanaw kɔnɔna na bi Mali météo ka se ka olu bɛɛ lajɛlen fara a boloda la maa nufu n'u bolominɛnw kisili kɔfɛ sa min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se ka sigi ani ka bilasirali minnu kɛ waati ni waati o n'a fara u ka baaraw kan yaasa baara bɛ se ka kolo giriya cogo min na jɔyɔrɔ ko ta fanfɛla la sa conseil des ministres ale ye jɔyɔrɔ di maa dɔw ma premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la contrôleur
ni bɛna sigi contrôle général des services publics kunna sa o kɛra Janaba Sise ye ale ingénieur et informaticien do ministre so min bɛ jamana cɛ sira ɲɛnabɔko la Mali consul général Tamana Setkaw fɛ Algérie o kɛra contrôleur général de police Batene Oulubu Kulubali ye min ye ministre so min bɛ sɛnɛko kunna sa ale chargé de mission ta Zumana Jara n'u b'a wele ko Togola ale ye sɛnɛkɛla ye maa min bɛ sa n'o ministre so sigilen no sa Bagamara ale ni Jagama kunna o fana ye secrétaire général kurata o ye Bala Keita ye ale ingénieur et statisticien do ministre ka baarakɛlaw bolo hukumu kɔnɔna na sa ministre man ka jamana cɛ sira ɲɛnabɔko kunna a ko ko ale tun bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la taamala Norvège kaw fɛ olu ka faaba kɔnɔna na Oslo juin kalo tile 11 n'a tile 12 kɛnɛ sigira min ye sɔngɔ min bɛ nin na ani sɔngɔ min bɛ bɛn ni lafiya la jamana 150 tun bɛ kɛnɛ in kan ka hakili jagabɔ kɛ bɛn ni kelenya bɛ se ka sigi cogo min na yiriwali kuntala bɛ se ka sɔrɔ cogo min na baara in kɔnɔna na an ka ministre n'o ye Ablaye Diop ye ale ye kuma ta Mali gouvernement tɔgɔ la ka ɲɛfɔli kɛ Mali yɛrɛ bɛ ka baara minnu sigi sen kan bi ani Mali bɛ ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan jamanaw fana ni ɲɔgɔn cɛ baara hukumu kɔnɔna na bɛn ni kelenya bɛ se ka sigi cogo min na Mali jamana kɔnɔ ala ni jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min ye Diop ka kuma tali fana senfɛ sa a ye baabu ta k'a yira sa k'a fɔ bi min ye jamana wɛrɛw ye olu kɔni kɛlen don ka na kɔkɔrɔma donni kɛ ka ɲɛsin Bamajɔlen ni wale kaba ma ka ɲɛsin anw ka jamanaw ma o waleya a y'o sɛbɛkɔrɔ kɔn kɛnɛ in ale kɔnɔna na ministre min bɛ kuran ni jiko kunna ale conseil ministre la dɔnniya sa ko ni ala sɔnna ma ba Senegali ale jɛkulu min sigilen n'o MVC olu kan k'u ka jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen 64 sigi Mali yɛrɛ kɔnɔna na yan ni juin kalo in tile 20 n'a tile 21 baara in bɛna sigi mun kan sa k'a fɔ min ye majɛ caman de bɛ bi ba Senegali n'o ye MVC ye ale baara kɛcogo yɛrɛ la commissariat y'a yira sa k'a fɔ ko fo ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi a yira k'a fɔ ko u ni maa minnu yɛrɛ bɛ jɛ ka baaraw kɛ majɛ camanw bɛ yen degun fana bɛ bi OMVS taabolo la o la sa baara hukumu kɔnɔna na ni jɛrɛ nana sigi sen kan mara bɛ cogo min bi OMVS kɔnɔna na o mara bɛ se ka falen cogo min na min ye minɛn minnu bɛ yen n'u bɛ kuran ta ka kuran di ka kuran donni ka taa n'a yɔrɔ la o fana majɛ minnu b'o la degun b'o la waleya minnu fana bɛ yen sa n'o ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kan ka sigi sen kan ba Senegal ka sa ba bɛ se ka bila kɔji la cogo min na sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka kɔji se jamana tɔw la sa o baaraw fana bɛ na kɛ fɛɛrɛ fana bɛ na sigi sa min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ba minnu sigira sen kan wulikajɔbaw ni projet baw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na o kumaw fana bɛ na kɛ Bamakɔ lajɛ in ale senfɛ ministre min bɛ baarakɛlaw ka ko kunna a y'a yira sa k'a fɔ ko conseil de ministre kɛnɛ kan ko olu tun bɛ taama la min ye jɛsireke naani tɔgɔla baarakɛlaw ka jɛkuluba o ka jɛrɛ ta ko 114 o kɛra Genève-kaw fɛ yen a daminɛna juin kalo tile fɔlɔ ka taa ban tile 12 san 2026 Suisse jamana kɔnɔna na sa a y'a yira sa ko jɛrɛ in senfɛ ministrew kɔni ye ɲɔgɔn ye hakili jagabɔw kɛra sa baarakɛlaw ka hakɛw n'u ka kow bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi sen kan cogo min musaka ni bɛrɛ minnu bɛ yen k'olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan baara ninnu senfɛ sa Mali ministre n'o ye Fasun Kulubali ye k'a ye kuma ta ka ɲɛfɔli kɛ sa ka ɲɛsin Mali jamana ka ko lafilɛ cogo ma jɛsireke naani kɛlen don ka maa kɛrɛnkɛrɛnnen min ci ka na an fɛ yan sa n'o o ye secrétaire général yɛrɛ ka maa cilen ye k'o ye sɛbɛn dɔ bɔ denmisɛnninw ka baara kan a y'o sɛbɛkɔrɔ kɔn k'o sɛbɛkɔrɔ la gosi k'a yira sa k'a fɔ ko o ye sɛbɛn minnu kɛ o ti sen kan sabula kamalen yɛrɛ a sen ma su Mali la a kuma ta a kana tiɲɛw lajɛ k'olu sɛbɛn ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna n'o ye colonel major Asaba Jalo ye ale fana taara sa dɛmɛjɛkulu maa minnu bɛ bɛrɛbɛrɛli kɛ n'o ye INPS ni Kanam ni a ɲɔgɔnnaw ye olu ka jɛkuluba min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'o ye Cyprus olu ka jɛrɛ fana 40 tun bɛ ka kɛ ale Genève kelen kɔnɔna na ye baarakɛlaw olu ka hakɛw hukumu kɔnɔna na maa minnu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la olu ka hakɛw hukumu kɔnɔna na maa minnu yɛrɛ bɛ baara la sa olu ka tɔbɔtɔli baara bɛ se ka kɛ cogo min na u ka denbaya bɛ se ka taa cogo min na Cyprus a ye nin kuma bɛɛ lajɛlen fɔ k'a ban pewu Mali yɛrɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigi sen kan o dangɛnɛmayara bɛɛ lajɛlen ɲɛna Asaba Jalo fɛ jɛrɛ in ale kɛnɛ kan ministre min bɛ baara ni baaradege kunna ale conseil ministre la dɔnniya sa k'a yira sa k'a fɔ ko jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tako 6nan n'o ye jɛkulu ye farafinna kɔnɔna na minnu bɛ baaradege ko sinsin jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ko olu ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kan ka sigi sen kan fɛɛrɛ in sa ale kan ka kɛ hakili jagabɔ fɛɛrɛ ye hakili jagabɔ min na to sa farafinna jamana bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min ka ko sigi sen kan hakɛw kɔnɔna na baaradege ni baara tali ni baara bilaliw ni baaraw kɛli ka denmisɛnninw dege baara la min bɛ se ka u kunnafan ko kuma bɛɛ lajɛlen bɛna sigi sen kan jɛrɛ in ale senfɛ ni ala n'a kira sɔnna a ma ministre min bɛ yen n'o o bɛ sɛnɛko kunna ale conseil de ministre la dɔnniya sa k'a yira k'a fɔ ko ale tun bɛ jɛrɛ belebeleba kelen kan Istanbul kaw fɛ yen Turki jamana kɔnɔna na
sɛnɛkɛla jamana caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye juin kalo tile 6 hakili jagabɔ k'o kɛ sɛnɛ taabolo kura ka kɛ ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye min ye manaw ye ale ni ɲamaɲamaw bɛ se ka bɔ sɛnɛko la cogo min na sɛnɛ hɔrɔn bɛ se ka sigi sen kan cogo min na jamana mafalen caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ ko in kɛnɛ kan Mali minisiri ale fana ye kuma ta sɛnɛ bolo min b'an ka jamana kɔnɔ bi fɛɛrɛ min b'an ka jamana kɔnɔ ani hakɛ min bɛ Mali jamana kɔnɔna na bi sabula sɛnɛkɛlaw kɛmɛ sarala maa 80 o de ka baara bɛnnen don sɛnɛ ma Mali jamana kɔnɔna na min ye Mali yɛrɛ sa jɔyɔrɔ min b'a bolo a n'a ka sɔrɔ bɛ taa min na sa sɛnɛ jɔyɔrɔ ye min ye o la o ye 40 ye doni minnu balo minnu bɛ ta ka taa kɔ kan ani suman minnu bɛ ta ka taa kɔ kan fana ni Mali bɛ minnu feere Mali yɛrɛ sera ka miliyɔn 11 min sɔrɔ sumansi la o kumaw bɛɛ lajɛlen fɔra jɛrɛ in kɛnɛ kan baabu in fana senfɛ sa Mali ale ni Turki jamana yɛrɛ y'u sigi ɲɛŋɛ ka hakilinaw falen sɛnɛko bɛ se ka don ba la cogo min na ani olu yɛrɛ ka fɛɛrɛ minnu bɛ sigi sen kan an ka mangoro ni pomme de terre min ye Turkikaw ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni ɲɛ b'o la kosɛbɛ u ni Mali bɛ se ka bɛnkan sɔrɔ o la minisiri min bɛ kunnafoniko kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a fɔ ko kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ Mali jamana kɔnɔ yan a fɔ ma sa ko forum panafricain o tako fɔlɔ o kɛra Bamako juin kalo tile 3 ka taa kuncɛ tile 6 la baara in senfɛ sa k'u ye laɲini belebeleba kɛ laɲini min tɔgɔ dara ko Bamako kunnafoni Bamako hakilinaba in o bɛ tali kɛ kunnafonidilaw de bɛ se ka baara kɛ cogo di kuntilenna kelen kɔnɔna na miirina kelen kɔnɔna na farafinna kibaruya sanuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min kuma tɛ nin waati na bɔlɔlɔ sira fana yakubalen don a ko la min ye kibaruya jugu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na jɛrɛ in sa n'u y'a wele ko Bamako ka welekan in kɔni ye fɛɛrɛ belebelebaw sigi sen kan min bɛ se ka to sɔrɔ ko ta na sira fɛ kibaruya ko ta na sira fɛ bɔlɔlɔ siraw fana fɛ kunnafonidilaw bɛ se k'u jɔ yɔrɔ fin cogo min na min ye laɲini ye kɔni ale ye seleke 8 a ye o de ta laɲini laseliyalen o 6 o bɛ a ko kɔnɔna na minisiri min bɛ an ka jamana kɔnɔ sa kɛnɛya ko ta na sira fɛ ale conseil de ministre ladɔnniya fala ye ko min ye nin waati na bana min b'an fɛ sa n'a ka jugu kosɛbɛ n'o ye dengue ye ko dɔ farala a hakɛ kan an ka jamana kɔnɔ jamanakuntigi ko sa k'an ka tangalanw matarafa yaasa an bɛ se ka kisi bana in ma cogo min na sabula bana kunbɛn o ka fisa ni bana furakɛ ye Bamako juin kalo tile 19 san 2026 secrétaire général du gouvernement Brahma Coulibaly chevalier de l'ordre national. Dugutigi ni wari dafara e passé daka ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o diba fo dugu an dugu o warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda farikolo ɲɛnajɛ coupe du monde ko ta na sira fɛ tile 2nan baaraw bɛ sen na hali bi kunungo a yira k'a fɔ Corée du Sud ale kɔni buruna Mexique ɲɛkɔrɔ 1-0 Afrique du Sud ale ni Tchèque ta kɛra 1-1 ye Bosnie ale dasira Suissekaw fɛ 4-1 o kunun kelen in kɔnɔna na sa a yira k'a fɔ ko min ye Canada kɔni sa 4-6 fu ale y'o kɛ Qatarkaw la Maroc ale se sɔrɔ Écosse kaw kɛra 1-0 ye Brésil fana yi wasa do mi Haïti la sabani fu fana ko Haïti ma bɔ tulo na fiyewu jɔn wɛrɛ fara la kan Paraguay fana bɛ taa so a olu tɛ u garisigɛ lajɛ fɛn in na 0 point olu tɛ se ka taa yɔrɔ la n'a sɔrɔ kelen b'u bolo u tun bɛ se ka nimakara kɛ k'u sigi u jigida ko dɔ kan nka 0 point kɔni 0 point ta banna pewu olu tɛ se ka taa yɔrɔ si Turki fana 0 point ayiwa Turki min ye Haïti kɔni ye Brésil ye 3-0 kɛ ale la hakili la ka fɔ i ka caya ka bi 2nan don kunu sɔrɔ dɛ Vinicius Junior Australie ni États-Unis 2-0 ndulatan kolonba a ma diya hali dɔɔni a balontan kɔni kɛra kirikarakiri dɔrɔn ye Paraguay ni Turki fala ye o banna min ye Turki ale dasira 1-0 o ndulatan ne senfɛ sa a yira k'a fɔ ko min ye Paraguay kaw ka ndulatan na n'u ka 10 ye ale y'a bolo bila a da la ka kuma ja ka FIFA tɛ sɔn o ma
u ye carton bilenman di ale ma sabula i bolo da da la ka kuma FIFA y'a yira sa ko ndolatira n'i bolo da i da la ka kuma o kɔrɔ k'i bɛ ka nɛni dɔ dogo walima i bɛ ka siya woloma kɛlɛ dɔ dogo yaasa bɛɛ dama ka kan ya i b'i dayɛlɛ ka kuma a bɛ dɔn o la i ye kuma min fɔ ni a lajɛra ja la k'a dɔn ni nɛni don ni min don a bɛ se ka dɔn nansara jamanaw kɔnɔna nin tɛ yen fɔlɔ nka FIFA kɔni y'a don a ka ndolaciw bɛɛ lajɛlen na Canada an bɛ se k'a fɔ nin waati in na ale ye wɔɔrɔ ni fu min kɛ o b'ale jɔyɔrɔ ɲɛ kosɛbɛ Maroc fana ale fana bɔra Nimakara na nin waati la fala ye kuru 4 min filɛ nin y'a bolo o bɛ fisaya ma kosɛbɛ a ka cɛlu dasira kɛra maa kelen ye tuguni n'o ye Sabari ale min ye kelen don Brésil la ale fana ye kelen don Écosse fana hakilila k'a fɔ o kɔni o fana jɔyɔrɔ o tɛ ka bɔ a nɔ na bisa n'o o ye kalo tile 20 ye groupe E ni groupe F olu kɔnɔna na ndolata minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya olu de filɛ nin ye États-Unis ale ni Canada ani Mexique ndolata ninnu bɛ kɛ o de kɔnɔna na bɛɛ sigilen don ka min kɔnɔ bi groupe E kɔnɔna na fala ye Allemagne ale ni Côte d'Ivoire ka ndolata o bɛ kɛ ka bɛn anw ka yan nɛgɛ kanɲɛ 20 o de ma min ye Américains fɛ a bɛ bɛn nɛgɛ kanɲɛ 16 ma ale bɛ kɛ Toronto kaw fɛ Canada jamana kɔnɔna na groupe E kɔni kɔnɔna na bi ninnu fila la ni min sera o y'o tigi garisigɛ bonya n'a ye wa n'a kɛra fila ni bi ye fana o fila bɛɛ fana bɛ sɔn ka garisigɛ sɔrɔ ka taga 16e de finale ale la Curaçao 7 kɛra ale mina Allemagne fɛ fala ale ni Équateur bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o bɛ kɛ yan nɛgɛ kanɲɛ 23 ale bɛ kɛ Arkansas kaw fɛ yen États-Unis jamana kɔnɔna na ni équipe fila bɛɛ lajɛlen b'a fɛ sa ka a ka kuru fɔlɔ sɔrɔ yaasa ka se ka bɔ Nimakara na nin ko in na min ye Pays-Bas ye ale ni Suède nin fana ye ndolatan dumanba ye nka ale bɛ kɛ nɛgɛ kanɲɛ fu waati o ndolata in o bɛna kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kansas kaw fɛ yen n'o ye États-Unis ale jamana kɔnɔna na Suède ale kɔni jɔyɔrɔ ka ɲi nin waati in na sabula k'a jira k'a fɔ sa n'ale sera ka Nɛrɛlandɛw kɔni se sɔrɔ olu la fala ye o b'ale ka taali sɔrɔ a ɲɛfɛ kosɛbɛ min ye Tunisie ni Japon ye groupe E kɔnɔna na o fana kan ka kɛ nɛgɛ kanɲɛ 3 waati o kɔni o b'a sɔrɔ anw dara ka ban o ndolata o yɛrɛ ye sini de ye o sini sɔgɔmada joona tɛ yan ale bɛ kɛ Mexicains fɛ yen nka a fana nafa ka bon kosɛbɛ sabula Hervé Renard ale nalen min filɛ nin n'a sɔrɔ a bɛ se ka mɔnɔ bɔ ko la ka ni kura fiyɛ Tunisie la cogo min na an na o ye Maroc fala ye Maroc jɔyɔrɔ ɲɛna CAF ka sen na classement na a kɛra jɔyɔrɔ 5nan ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na nin jɔyɔrɔ in a fisara Maroc ma kosɛbɛ sabula a ye fila ni bi min kɛ ni o don ko Brésil ye a ye Brésil jɔyɔrɔ ta caki Brésil bɛ 6nan la ale bɛ 5nan na bi kabini san 1994 san Maroc tuma nin jɔyɔrɔ in ale sɔrɔ FIFA ka classement la sɔɔni san an b'an ka maa welele olu bisimila. Rentrée académique 2026-2027, votre avenir commence ici. Chers étudiants, nouveaux bacheliers, professionnels du secteur public et privé, l'Université africaine franco-arabe UPAFA a le plaisir de vous annoncer l'ouverture des inscriptions pour l'année académique 2026-2027 en licence, master et doctorat. Rejoignez une institution engagée dans l'excellence académique, la recherche et la formation de leaders capables de relever les défis de demain. Comme formation disponible en licence, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 25 000 francs CFA. La formation pédagogique est de 300 000 francs CFA. Quant au master, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 51 000 francs CFA. Et pour la formation pédagogique est de 500 000 francs CFA par an. Enfin, le doctorat, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 65 000 francs CFA. Comme formation pédagogique est de 1 200 000 francs CFA. Les places sont limitées. N'attendez pas la dernière minute pour garantir votre admission. Une seule adresse à retenir, rectorat UPAFA Sotuba à Seya, près du monument de la Victoire. Faites le choix de l'excellence. Construisez votre avenir. Inscrivez-vous dès aujourd'hui pour la rentrée académique 2026-2027. Université africaine franco-arabe UPAFA, ensemble vers le savoir, l'innovation et la réussite.
lajɛlen aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na funteni ani kurantigɛ ka fura sɔrɔ o la a fɔ Emicom SARL yaasa i ka se k'i yɛrɛ tɔgɔla kuran sɔrɔ i bolo su ni tile Emicom SARL nalen no ka na wasa kɛ kiti min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ éclairage la o b'u bolo ventilateur ta b'u bolo téléphone ni radio ka taa fara min ye batterie lithium kan min tɛ ban fewu su tile kara min ye ka taa minɛn ninnu sigi i fɛ yen o baarakɛlaw fana b'u bolo sɔngɔ o damatɛmɛ jalen no fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ min ye yɛrɛ tɔgɔla kuran ye su ni tile kuru kara a fɔ Emicom SARL n'i b'a fɛ k'u sɔrɔ sa nɛgɛjuru sira 84 63 95 ani 5 ani 30 i bɛ se k'o dasi Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ yen fana u jabalaba Bakɔ Jikɔrɔ ni Bamakɔ kɔnɔna na bureau an b'a f'i ɲɛna n k'i bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔna na dakurunya teliyara Kafag yɛrɛ ye mun ye a nana kun jumɛn na Kafag Café Conseil africain franco-arabe pour la promotion des grades. Kafag nana baramina ana suru vide kumbe ana Kafag nana suru système koro kumambulo o kamesi o système koro ni français abi français ga bara de la. Donc Kafag nana kana promotion ki ka jira kafu ana transition wati ka jira kafu an ka yɛrɛ ta kalan yɔrɔ fan fɛ baara minnu kɛra farafinna Kafag bi bada a bi jɔyɔrɔba di baara ninnu na i n'a fɔ an ka farafin baara yɛrɛ a ye valeur di an yɛrɛ ka baara ma parce que an ka baara caman bɛ yen farafinw ye baara caman kɛ u y'a sɛbɛn mais a ko ma dɔn tubabuw ye a caman u y'a caman u ma sɔn k'a caman développer mais Kafag nana ka na baara ninnu bɔ kɛnɛma k'a jira mɔgɔw la k'a fɔ an y'a yɛrɛ ta dɔnni yɔrɔ fan fɛ an bɛ se ka baara caman kɛ an bɛ se ka baaraw fana bila ba la pour que farafinw bɛɛ bɛ se ka développer farafin bɛ se ka développer an yɛrɛ ka baara la parce que baara min bɔra kɛnɛma fɛn minnu bɔra importer tubabuw ka yɔrɔ la an tɛ se ka développer an culture tɛ donc Kafag nana jira k'a fɔ an yɛrɛ ka sɛbɛnniw an ye sɛbɛnni minnu kɛ bamanankan na an ye sɛbɛnni minnu kɛ risikan na ani chinois Kafag nana kana valeur di baara ninnu ma pour que k'a jira k'a fɔ an ka hakiliya don an ka culture don an ka tradition don an ka anthropologie don et pour que farafin k'a yɛrɛ ta ka se ka fɛn caman k'a yɛrɛ ye quoi. Professeur aw sigilen don cogo di aw bɛ baara kɛ cogo di parce que n'i ko kamesi n b'a dɔn k'a fɔ maa kalannen minnu taara ye kalan kɛ sanfɛ kuma tɛ professeur ninnu caman bɛ olu dɔn nka min ye Kafag ye ale ye kura ye maa caman bɛ se k'a fɔ a sigilen don min parce que n'i ye dɔn in na i b'a sɔrɔ faransi kan bɛ fɔ yɔrɔ minnu na ani maligasiw olu de bɛ ale kɔnɔna na min ye kalamɔgɔbaw ye olu de bɛ mɔgɔ yɛrɛ ka diplôme lakodɔn k'a fɔ k'i kɛra docteur ou i kɛra professeur ni fɛnw ye ani agrégat di ninnu de b'o bɛɛ kɛ o bɛɛ b'aw ta in na wa aw sigilen don cogo di aw bɛ baara kɛ cogo di jamana joli b'a kɔnɔ. Kafag alhamdulillah sisan jamana 30 de bɛ sisan jamana 30 farafinna ani diɲɛ b'a la donc c'est pour Kafag ka baara jamana 30 min b'a la an ka baara ye min ye ka surtout ka promotion grade i n'a fɔ mɔgɔ minnu ye doctorat sɔrɔ u kan ka grade wɛrɛw sɔrɔ grade doctorat kɔfɛ n'i ye sɛbɛnni kɛ n'i ye sɛbɛnni caman kɛ i bɛ se ka kɛ maître assistant ye i bɛ se ka maître de conférence ye i bɛ se ka kɛ professeur titulaire ye o grade 3 o b'an bolo an b'o di mɔgɔ minnu ye sɛbɛnni kɛ parce que doctorat kɔfɛ n'i ma sɛbɛnni kɛ i tɛ se ka kɛ enseignant chercheur ye n'i y'a mɛn u ko docteur ye enseignant chercheur parce que a ye sɛbɛnni caman de kɛ o sɛbɛnni ninnu
publication. Enfin, qui est professeur. Effectivement, il faut attirer. Parce qu'on me copier-coller de ça, demzela ka copier-coller de gacha. Effectivement. Ni numbe irega halalaya de iraika doni sirafe. Misega minye fo fa befe ka so adi ma irega gafe do ta ko daele. Effectivement, parce que au de quand parce que anga kafak bi ancien chercheur ou abu encourager ukata anga bursu kono ukata anga kata bara originalu bara minu ulu yere yake yere ma ukata enquête ke ka anga tradition ni anga culture an dambe ko sebe kafak vi valeur do de ma kafak bi bursu yere di frafuma minu buta bursu kono parce que kata ka déplacer kata bursu kata bara ke aka gelen ko sebe donc kafak bi bursu di frafuma ukata anga bursu kono kata sebe no ke kata dambe sebe kata anga culture sebe kata anga tradition sebe o sebe nu kafa ancien chercheur bi se ka publier journal la revue scientifique donc ni sebe flag sabake ibi grade kelen soro ni sebe ni saba woreke o kofe san flag san saba kofe grade flana bi dima san woro kofe ni sebe fana ke akiyele halal tay ko pe ko le mangurota segu mara mangoro ta sanele kumano ka fa ka don ka fo ko ntara kena yere ka ta segu mangoro la je ka nye ka soro ka sebeni ka da awma effectivement mais na ça ko fala ita dodu oui c'est ça au des problèmes parce que en réalité copie coller ni abise ka do abidon parce que mo chamambe utara feondo sebe ibe jamambe we doctorat soro mais ibaye ubi diplôme de jira mais ni jira ni nyinga ko aka yesebel minke na jira na uta bokeno ba do tirwan ko ni ato ye diplôme soro uta bokeno parce que utate u halalti utara do tale taka a copier ou yo présenter après utseka bokeno ma parce que ni abokeno abi donc a foko ulu ka bala o de ka chako sebe mais e ga kuma ba jira ka foko ka fagi danfara na kemi ni kamasi che abu comme ça école karamogo ni ni kala dronte mama be ni be doni hukumu konnana ina fo anga professeur Mamadou Bamba nunu ko karamogo nunu ani munu me dina flala no be kawn yakuba no be sebe no ni nunu fonge nunu fara sra ga sebe nge lu be se ga do alawa o be se ga do ala parce que farafin ka fag na kana valeur di en farafin minu ye sebe ni ke anga dambela anga kanna bamna kan ani kan wero farafin kan minu ye sebe ni kala surtout foro yero fanfe minu tara bursu kono kata yiru sebe kata ko développer kafa bi valeur de nous dema parce que farafina doni be anga bursu kono doni be o ba foko mo anga mo ma famille mo hakila mo mi ma c'est français la dontila français ti donio français kande ala ni doni ala doni bla chamanchela ako kan kana donita kan bina bamnan kan bina français bina chinois bina kan be bina donta donc doni klendi doni bi malla o de bi français o de bi amérique o de bi chine a be doni klendi mais kan bina donta kan de tikelen donc il faut qu'on go famia bamnan kana don baga minu bambulu bursu kono yiri doni minu yiri don olu yiri don olu ye don olu ambolo olu docteur ou de parce que obi mo frake ni mais effectivement oga suma sebe nga sebe mais il faut que anga gerula angu deme ou ye minu ke angu sebe anga ou sebe am sebe ngo kala absa ke bamlan kana et puis nous sebe na ya sebe anya kana am sebe traduit anglais là am sebe traduit chinois là am sebe traduit japonais là c'est qui est très important olu ka doni obi ka bara chaman ke ni ame bursu kono bi mogoti ka sa jona banabato ubi ka furake ni ulu kunte parce que docteur ni bursu kono la docteur so manchan ibi bursu kono kele ibai docteur so ati ben flaka Niger libéré katla ka di Niger don bagaw me abi mo don baga biulan flabo anye doctorat duma parce que anya jirula ka fo ulu kama sambiduru kofe ni ulu kunte an kunti kalan don baga c'est-à-dire farafina kalan kunti ke don kumbitunu olu ka anye valeur duma ka fo anye docteur bi ni ame anye docteur olu de barake olu de fondation ke olu de bara olu de bara minuke au résultat de yanke docteur bi donc anye anena malla fana anya nyona ke anye asim anye président Goita anye doctorat d'Alema après anya di fin anya di imamu Mamour fin docteur
fɛn an ka dɔnnibaga minnu bɛ burusu kɔnɔ an y'a d'u ma an taara burukina an y'a kɛ ten an taara cameroun an taara gabon an taara yɔrɔ caman na an y'o kɛ nin bɛɛ mali ka produit fɛn Kafag sinsinra mali de la an bɛ ka mali de feere à l'international mɔgɔw ye mali dɔn à partir de la fɛn Kafag tɔgɔ la parce que an y'a jira la k'a fɔ mali ye dɔnnibaga dugu de ye parce que université fɔlɔ min tun bɛ Afrique o de Tombouctou ye donc an y'a juru la k'a fɔ dɔnni bɛ mali la mais il faut k'an ka valeur di dɔnnibaga n'an kɛra an yɛrɛ ta ye sɔrɔdasiw y'u yɛrɛ ta o ye sɔrɔdasiya yɔrɔ fan fɛ mais an fana dɔnnibaga an fana à partir de Kafag an fana y'a yɛrɛ ta an y'a jira la k'a fɔ il faut k'an ka yɛrɛ ta dɔnni yɔrɔ fan fɛ k'a jira k'a fɔ vraiment dɔnni b'a an yɛrɛ ka dugu la avant que tubabu kana an yɔrɔ dɔnni bɛn an ye valeur dɔ de ma sisan. An b'a fɔ an filɛbagaw ni an lamɛnbagaw ɲɛna ko ani Kafag président de bɛ ɲɔgɔn bolo bi Kafag ale ye jɛkulu ye min bɛ an ka kanw sinsinni ni u yakubali ani an ka dɔnniw latali sanfɛ faransikan b'a la min ye arabukan o fana bɛ a la nka ne bɛ fɛ k'a dɔn yalama bi na baara in hukumu kɔnɔna na aw bɛ mɔgɔw sugandi cogo di ka jɔyɔrɔ in di u ma yalama aw de wuli ka s'u ma wa ou bien u bɛ ɲinini de kɛ ka se aw ma u na n'u ka baara de wa ou bien a bɛ kɛ cogo di pour que ka se ka doctorat ni fɛn ninnu sɔrɔ. An bɛ min kɛ san o san an bɛ session de organiser session u b'a fɔ ma session ordinaire an kun ye extraordinaire dɔ organiser san 2 kɔfɛ Mali la an y'a tɔgɔ da président tɔgɔ la an y'a jɔyɔrɔ